anga foli be aw ye nɛgɛ ɲɛ 17 studio video ni sabanan kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC Malikura dayɛlɛ kɛnɛkanw ni alamisa donya in na septembre kalo tile 26 san 2024 kunnafoni kumabaw minnu b'an bolo kuruba la olu filɛ nin ye ninnu ye. Karido dunya marakɛlaw bɛɛ kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ dunya kiliya tɔnba ka san kɔnɔ ɲɔgɔnna jɛrɛba kɛnɛ kan n'a bɛ wele nazarakan na ko assemblée générale an ka laselikɛla Modibo Dambele ale bɛ kɛnɛ kan a yɔrɔ la an bɛna a ta directement kan sisan a bɛna détails di an ma fɛn minnu bɛ senna kɛnɛ nin kan ye. A yirala k'a fɔ ko New York maire Eric Adams jalakilen don ka sababu kɛ yuruguyurugu taabolo dɔw ye san 2021 kalataw senfɛ. Mohamed Touré bɛna détails di an ma a jɛmukan kɔnɔna la. Benin kiri ɲɛmɔgɔ dɔ ye laseliw kɛ minnu bɛ kumasi wuli bila mɔgɔw la ka kɛ ni fangadaraki min n'a tun bolodalen don ka kɛ juma tɛmɛnin ninnu na an bɛna détails di aw ma a kan jɛmukan kɔnɔna la. A ye to nɛgɛw kan nin kunnafoni ninnu de bɛna walawala aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la. Ayaw bisimila nga kɛnɛ kan bi alamisa donya in na dunya marakɛlaw be dunya kiliya tɔnba ka san o san tɔn sigi kɛnɛ assemblée générale o kɔnɔ New York kaw fɛ yen nɔ kɛnɛ nin bɛ kan ka sigi waati min na dunya bilalen bɛ gɛlɛyabaw de kɔnɔna la ka fara o kan farafinagu ɲɛmɔgɔw bɛ laɲiniw na ka sigilan sɔrɔ dunya kiliya tɔnba ka lakana tɔnba n'a bɛ fɔ ko conseil de sécurité o kɔnɔna la ani ka farafina jamanaw ka juru minnu b'u u kan na ko olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen nɔ. Awa an tun ye a fɔ aw ɲɛna jɛmukan daminɛ na ko an jɛɲɔgɔn an baarakɛɲɔgɔn Modibo Dambele ale bɛ kɛnɛ kan New York yen nɔ Mali VOA Banbara tɔgɔ la. Awa Modibo an ka foli b'i ye. Kajatu o diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo. I y'a fɔ cogoya min na Kajatu an kɔni an bɛ duniya jamana olu ka keleya tɔnba n'a bɛ wele ko Nations Unies tubabukan na ni duniya jamana 190 kɔ o de b'a la a lajɛrɛ a kɔni a daminɛna farafina ale fana ma to kɔ an bɛ se k'a fɔ duniya fansi ma to kɔ nin na o la sa kuma in kɔni kɔnɔna la i y'a fɔ cogoya min na o da bɛ kan ka se duniya kunkankow ma mun ye maramafɛnjugu olu baro o bɛ kan ka kɛ yan mun fana ye dunkafaw bɛ se ka sabati cogoya min na mais i y'a fɔ cogo min i ka kuma la farafina jamana olu kɔni nana na kɛrɛnkɛrɛnlen la an bɛ se k'a fɔ kunun Nigéria jamana ɲɛmɔgɔ ale y'a jira k'a fɔ a ka laseli senfɛ tɔn in kɔnɔna la jamanaba 5 de bɛ yen ni droit de veto b'olu bolo o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ni olu kɔni bɛnna fɛn fɛn kan walima ni kelen fosi ka bɔ a la o bɛ se ka kɛ walima o tɛ se ka kɛ farafinakaw fana y'a jira k'a fɔ ko farafina n'a ma ɲɛ ko jamana 54 o de b'a kɔnɔna la ko farafina fana ni sigiyɔrɔ sugu o ka kan la Kajatu an b'a jira k'a fɔ o da sera fana duniya kɔnɔna la balawu minnu bɛ nin wagati in na Ukraine ni Russie jamana ka kɛlɛ ni ye Arabula ani Bani Sirala ani Hezbollah olu ka mankan da sɔrɔ o fana ma Kajatu. Ayiwa ka segin n'i ye kana kɔfɛ sisan Mali jamana a n'a ka délégation olu bɛ kɛnɛ nin kan yen nɔ olu ka kuma bolodalen don jumɛn u bɛ kuma don jumɛn Mali ɲɛmɔgɔw bɛna kuma don jumɛn. An bɛ se k'a fɔ Mali ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri ni o ye Ablaye Diop ye ale ye dɔɔnin fɔ mais Mali yɛrɛ kan ka kuma sibiri don an bɛ se ka bisigiya k'a fɔ u bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnlen la jamana yɛrɛ bɛ dankan mun kan nin wagati na ni o ye a ka wulikajɔ ye ka lakanabaliya k'o kɛlɛ ani u yɛrɛ ka haju la ko minnu ka gɛlɛw ma ni o ye sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na ani ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka fɔli la ni o ye k'a fɔ u tɛ fɛ ka sigi mɔgɔ kelen kan tuguni u bɛ fɛ ka n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko multilatéralisme ni o ye ka baarakɛɲɔgɔn kɛ ni jamana caman ye u ka kuma la jamana bɛɛ bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na Kajatu. Ayiwa i bɔra i ye farafina gun kan ka laɲiniw u ye olu kumaw fɔ an ɲɛna awa u bɛ laɲini minnu na yaasa u bɛ se ka sigilan sɔrɔ conseil de sécurité la ne hakili b'a la a fɔra ko a kuma bɛ sen na Joe Biden n'ale ye l'Amérique jamanakuntigi ye ale tun ye fɔli kɛ a kan ko ka dayɛlɛ farafin jamanaw ye u ka don nka an ye kɔlɔsi min kɛ o ye k'a fɔ ko n'i ye farafina keleya tɔnba yɛrɛ lajɛ a kulu kɔnɔna na jamana 54 na fɔ ka bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ jamana jumɛn ni jumɛn de bɛna don o ɲininkali o to min bɛ yen o ye kelen ye min bɛ se ka na kɛ u bolo sisan problème ye filanan ye min ye ka kan fana d'u ma c'est-à-dire que vote de bɛ kɛ conseil de sécurité kɔnɔ awa l'Amérique jamana ko ale ma sɔn o ma e ɲɛna o laɲini minnu filɛ nin ye nin sen fɛ nin ye ɲɛ bɛna sɔrɔ olu la.
Kajato an bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la ne hakili la kumadɔnnaw ko ten ko sigikafɔ ale de bɛ se k'a to bɛn bɛ kɛ ko kan nin wagati in kɔni na an tɛ se k'a fɔ coyi k'a fɔ u bɛna nin de kɛ mais an kɔni bɛ mun dɔn a kuma a y'a fɔ cogoya min na a bɛ sen na wa mun ye setigi jamanaw ye n'a ye misali ta faransi jamana ɲɛmɔgɔ kan Macron ale ni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ u kan ka ɲɔgɔn ye ani ɲɔgɔn ye wɛrɛw fana bɛ sen na nin lahala in kan kow tagalen ɲɛ ani farafinakaw fana bɛna bɛn lajɛrɛ minnu kan ne hakili la o de bɛna to don walima kalo n'a nataw la k'a fɔ nin ko in yɛrɛ a bɛna kɛ cogoya min na mais i kɔni ye kuma minnu fɔ an bɛ se ka a bisigiya k'a fɔ ni a sɔrɔla kɔni ma d'a la k'a fɔ an ye mun mɛn en tout cas farafina jamana ɲɛmɔgɔw da minnu bɛ yan yɔrɔ la n'u ka kɛrɛfɛmɔgɔw k'a fɔ k'o bɛna kɛ basima ye k'u tɛna se ka bɛn a kan ka baara kɛ. Ayiwa Modibo ka tɛmɛ n'o kelen ye halisa duniya keleya tɔnba in yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Guterres ye a ka kumakanw na a ko ale dusukun kaminen don a ko a dusu diyalen tɛ ko sabila ko duniya bɛ bolo min ka ɲina a bɛ gɛlɛyabaw bolo n'o ye kɛlɛw bɛ yɔrɔ caman na a fantan jamanaw sentan jamanaw bani sirala o kɛlɛ bɛ yen ani Ukraine fana o fana kɛlɛ bɛ yen a kuma n'olu ka kosɛbɛ ka tila ka kuma wagati yɛlɛmaw kan bon e yɛrɛ hakili la nin tɔnsigi nin san o san kɛnɛ bɛ sigi Modibo bon u bɛ bɔ ni kumakanw ye nka a lawaleyaliw a ka gɛlɛn jamana dɔw bolo ɲinan ta ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la duniya bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɛn ni o ye yala ɲɛ bɛna sɔrɔ a la jamanaw bɛna sɔn ka don u daw fɛ wa mɔgɔw bɛ cogo di mɔgɔw hakili bɛ cogo di jamanaw ka délégation hakili bɛ cogoya di o kan ye jamanaw ka cidenw u ɲagarilen don i n'a fɔ san tɔw bɛ cogoya min na ni an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ɲinata u ɲagarilen don hali ka tɛmɛ san tɔw kan hali ni a y'a sɔrɔ i y'a fɔ cogoya min na kɛlɛ o bɛ farafina kɛlɛ a bɛ arabula ani Rusi jamana ale ni Ukraine olu fana bɛ ɲɔgɔn na nka i y'a fɔ cogoya min na gɛlɛya don a bɛ mɔgɔw ga i kamana la i n'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ an bɛ se ka misali ta ale kunu ale ka laseli la a y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ caman jigi tigɛlen don walima u kɛlen don ka sini ɲɛsigi ye i b'a fɔ komi dibi ko nka ale tɛ kɛ ten ale dalen don k'a la k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ kura min bɛna bila ka na olu kɔfɛla la ko olu bɛna se ka gɛlɛya sɔrɔ a la mais i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na jɔnka la san o san u bɛna ɲɔgɔn ye kumabaw ni fɛn caman bɛ fɔ mais a ko ninnu dɔw a lawaleyali a ka gɛlɛn ɲinan ta wa yɛlɛma bɛna don a la wa hakili la don ani kalo nataw la a bɛna se k'a yira na mun bɛna se ka kɛ ye. Ayiwa an ka foli b'i ye Modibo Danbele k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Modibo Danbele ye ale talen bɛ VOA Banbara tɔgɔ la duniya keleya tɔnba ka san o san tɔnsigi kɛnɛba min n'a bɛ sigi New York kaw fɛ yen nɔ u ka soba kɔnɔna la n'a bɛ wele nanzarakan na ko Assemblée Générale a bɛ yen nɔ o tɔgɔ la an ka foli b'i ye Modibo donc don nataw la an bɛna ta tuguni ayiwa ko kunnafoni tɔ mana kɛ min ye an b'o lase aw ma ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sɛgɛsɛgɛliw ye a jira k'a fɔ ko fɛn min ye New York maire n'a tɔgɔ ko Eric Adams ale ka kan ka jalakili binna ka sababu kɛ yuruku taaboloba dɔw ye san 2021 kalataw ka kɛɲɛ ni olu ye Mohamed Touré ale bɛ kuma an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Dugutigi min si bɛ san 64 na o kɛra sɛgɛsɛgɛli la ɲini ko mɔgɔ ye kabini kalo damadɔ la ka da kan a jalakilen don boloma faraw nilifɛnw la minnu bɛ bɔ sojɔli tɔnw fɛ minnu ni Turki jamana cɛsirilen don. Jalakisɛbɛ nin laseli nin bɛ kɛ dugutigi gɛrɛgɛrɛ damadɔ ka baara bilalen kɔfɛ don laban ninnu na. Arabadon hali ka kɔn ni nin laseli ɲɛ New York mara ka lasigiden sugandilen min bɛ wasabulon la ani nuwan bolo o mɔgɔ don min tɔgɔ ye ko Alexandria Ocasio-Cortez o ye wele bila san 64 kɔnsilikɛla nin ma a ka walan sɛmɛ sigida ka ɲɛta kama. I always knew that if I stood my ground for all of you, that I would be a target, and a target I became. Eric Adams ko ale jalakilen tɛ arabadon wula fɛ. Ne tun b'a dɔn tuma bɛɛ ko ni ne jɔra New Yorkaw ka nafa kama ne bɛna kɛ cibon laɲini ye wa ne kɛra o ye. A y'o fɔ a ka dantigɛli dɔ kɔnɔ. A y'a fɔ fana ko nin jalaki binna ne kan. Ne jalaki bali dun wa ne bɛna kɛlɛ kɛ ni ne fanga ye ni ne hakili bɛɛ ye. New York dugutigi bulon ye dɔ fara jagokow kan nin kalo laban ninnu na. Foroba fanga n'o ye federal fanga ye ka sɛgɛsɛgɛli 4 ni kɔ bɛ sen na saba minnu ɲɛmɔgɔya bɛ Manhattan sariyatigɛla ka cɛkɛda bolo minnu bɛ dugutigi n'a kɛrɛfɛ mɔgɔw la
I ni ce Mohamed i ka ni ɲɛfɔli ninnu na nka an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Eric Adams ye n'ale ye New York maire a jalakila forobakiri so dɔ de fɛ ni kojugukɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ nambaraliw ani ka nafolokun yamaruyabaliw minɛ jamana kɔkan jamana wɛrɛw la ani bɛnbɛnbɛn yurukuyuruku waleyaw ye ayiwa sɛgɛsɛgɛliw bilalen bɛ maire ni a n'a baarakɛɲɔgɔnw kan nin waati in na ka kɛɲɛ ni yala Turki foroba fanga ye nafolokun di u ma ka bɛn ni élection ninnu ye wa ayiwa sisan ka tɛmɛ ni an ka kunnafoni ye an bɛ an senmafa halisa an bɛ taa Laginɛ farafinna gun kan a yirala k'a fɔ fɛn min y'u ka premier ministre ye Amadu Uriba ale ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nafaba de bɛ AES tɔn jamanaw ka CEDEAO tɔndenya la nin kumakan ninnu ale y'olu di VOA ka laselikɛla Nathalie Barge ma ka kɛ ɲininkali dɔw senfɛ awa Georges Atino ale bɛ mana bɔ an ye bamanankan na a kan an k'a lamɛn. Et avec en aparté avec le ministre malien. Ni Mali ministre ye ɲɔgɔn ye yan n y'a fɔ a ye k'u bɛ se ka taa ɲɛ ni AES ye CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna la AES bɛ se ka kɛ i n'a fɔ CEDEAO bolofara dɔ sabula CEDEAO ye baara ɲuman dɔw kɛ fo farafinna fan wɛrɛ mɔgɔ olu bɛ keleya na o kosɔn wa gɛlɛya kɔni tiɲɛ don o dɔ bɛ CEDEAO kan an yɛrɛ tun y'o fɔ ka tɛmɛ nka CEDEAO ye jɛkulu de ye mun bɛ san 50 la. Que la CEDEAO elle a des faiblesses. En tant que Guinéen, nous avons eu des récriminations à son égard. Tuan do ka fɔ ko a CEDEAO ka laɲini dɔw olu kan ka yɛlɛma an yɛrɛ laginɛkaw an tun ye o fɔ ka jɛya o de kosɔn an kan ka to jɛkulu in kɔnɔ k'an jɔyɔrɔ fa waasa ka se ka yɛlɛma don a la a kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni an ka jamanadenw ka laɲini ye sani nin waati yɛrɛ cɛ an tun y'a fɔ ko CEDEAO kan ka yɛlɛma dɔ don a ka kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ta fan fɛ CEDEAO y'i senbɔ lakanako la dɔɔni ka jɔyɔrɔ to G5 Sahel bolo CEDEAO ma se k'i sinsin lakanako kan o waati la wa o yɛrɛ de y'a to jamanaden dɔw ani jamana dɔw olu miirila k'a fɔ ko CEDEAO ka sira tɛ olu la wa an kan ka yɛlɛma don o de la an kan ka taa ɲɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ waasa cogo min na an bɛ se ka jɛ k'an ka lakana sabati sabula lakana tɛna se ka sabati n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma dɛ Laginɛ bɛna i banba o de la waasa an ka jamana u ka bɛn sabula fosi man kan k'an ka jamanadenw fara an ka kabilaw k'olu fara olu minnu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kabini san ba yirika. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan Ukraine jamanakuntigi Volodymyr Zelensky ka sarankaniw senfɛ duniya keleya tɔnba kan tɔnsigi kɛnɛ in kan kunungo ye Rusi jamana jalaki ne dankaribaw ye ka ɲɛsin Ukraine ka centrale nucléaire ma ayiwa ko yaasa ko ka duniya bila gɛlɛyabaw kɔnɔna la ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ ale Ukraine jamanatigi kelen ni a yirala k'a fɔ ko nazara jamanaw olu ye dɛmɛ kuraw layidu di u ma tuguni ko kura sisan an bɛ a fɔ aw ɲɛna nin bɛ na an ka kunnafoni kunfɔlɔw kuncɛ an bɛ an toma kɛrɛmu bɔ ka segin ka na kɔfɛ sisan a k'an bɛn sɔnni. La waasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn nin ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Plan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa samɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ni y'an seginnen ka na an ka studio 57 kɔnɔna la VOA so b'a la an ka kunnafoni tɔw olu laseliw kɛ aw ye an bɛ taa Mali la Bamakɔ kunungo yugubara kosɛbɛ Bamakɔ kasobonba kɔnɔ min kɛra marifacikanbaw ye n'a kɛra sababu ye ka jatigɛba bila kasobo kɛrɛfɛmɔgɔw sigibagaw la Mariam Kuyate ɲininkali tɛnkunen kɛ kɔmandan Dawuda Konate la ale ye Mali kasobonw ka lakanalikɛlaw ka lafasalikɛla kulu ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ jaabiliw di an k'a lamɛn. Komandan Dawuda Konate an ka foli b'i ye. Diyara n ye aw yɛrɛ ni ce an weleli la. Ayiwa an ye kunnafoniw kɔni sɔrɔ k'a fɔ ko kabini kunun
marifacikanw tun bɛ ka kɛ Bamakɔ kasobonba la. Effectivement kunun Bamakɔ kasobonba la marifacikan bɔra a kɛra 19h waati ka don 20h kɔnɔ. An yɛrɛ y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ caman y'a bilen ka page kan ko échange de tir bɛ échange de tir kɔrɔ b'a jira ni kan fila bɛ kɛlɛ la bɛɛ bɛ ka tirer ɲɔgɔn ma mais échange de tir ma kɛ o ye baara n'a a taabolo ye kasɔrɔden dɔ de y'a essayé ka boli allo mɔgɔ kelen de don ale y'a essayé k'i dogo a y'i dogo sufɛla la a y'a essayé ka i diriger ka taa sentinelle ka côté la sentinelle an yɛrɛ ka yɔrɔ n'a b'a fɔ ko mirador donc mɔgɔ minnu bɛ sigi yen ka gardili kɛ o kɔni y'a natɔ ye sufɛ o k'a ma ko jɔn don a ma kuma o y'a alerté a ma kuma mais toujours a bɛ ka progresser ka taga o fan fɛ baara n'a taabolo la lakana n'a taabolo la c'est à dire ni o kɛra i bɛ sommation kɛ sommation ye k'a jira a tigi la k'a fɔ a kana don o paramètre kɔnɔ mais a kɔni continuera ka progression fɛ bon finalement sentinelle obligera ka tir k'a kan k'a lajɛ a ma faga mais k'a essayer k'a tirer a bolo yanfan na pour que ka se k'a neutraliser o kelen donc élément tɔ minnu bɛ duguma olu nana ka na nɔfɛ ka furaw k'a la ka tila ka taga bila a ka cellule kɔnɔna la donc o b'a jira k'a fɔ ko échange de tir ma kɛ mais sentinelle y'a ka baara de kɛ parce que o y'ale ka baara ye o y'ale ka rôle de selon les principes de sécurité voilà contrairement ani mɔgɔw bɛ ka min fɔ ko échange de tir bɛ yen ne yɛrɛ y'a ye dɔw ka page kan olu y'a sɛbɛn k'a jira k'a fɔ ko attaque minnu kɛra aéroport ni école de la gendarmerie la ko o mɔgɔw de don bon k'a jira k'a fɔ jusque là o mɔgɔw ma s'anw fɛ yan fɔlɔ donc nin tigi bɛ yan a bɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna bɔ donc ale de tun y'a essayé ka boli mais boli ma ɲɛ sɔrɔ a neutralisera élément de garde fɛ an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kasobon yɛrɛ kɔnɔ yan. Ayiwa commandant kasoden min tun bɛ fɛ ka fiɲɛ duru yala maliden don wa maa lakodɔnnen don Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ wa? Bon maa lakodɔnnen tɛ maa ladɔnnen tɛ malien dɔn parce que a yɛrɛ nana a bɛ 2 semaines bɔ donc an tɛna a tɔgɔ fɔ parce que sariya t'o yamaruya n ye mais malien dɔn denmisɛnninamɔgɔ dɔn sifinnamɔgɔ kɔni dɔn awɔ a yɛrɛ bɛ yan suɲɛli bunankun de la. Ayiwa nin waati in na kasobonba yɛrɛ a lakana yɛrɛ bɛ bolo jumɛn kan? A lakana bɛ yɔrɔ min na bi alhamdulilayi kasoba baarakɛlaw bɛ k'u seko kɛ parce que jamana bɛ situation min kɔnɔ a dogolen t'an si la an yɛrɛ kɛlen don k'an ka dispositif de sécurité renforcer i b'a jateminɛ hali n'i tɛmɛna kasoba da la bi mobile tɛ tɛmɛ moto tɛ tɛmɛ an kɛlen don ka yɔrɔw barricade an kɛlen don ka taabolo wɛrɛw ta min ye lakana yɛrɛ taabolo ye n'an tɛ se k'olu bɛɛ fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ an tɛ se k'olu bɛɛ fɔ antenne kan mais o bɛ taa baara n'a gundo na baara gundona la donc pour dire que alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na bi kasobonba baarakɛlaw ani ka taga bila fama minnu bɛ ministère na an bɛɛ kɛlen don ka disposition ta pour que lakana bɛ se ka sabati cogo min na malien bɛ se ka lakana cogo min na a n'a bolofɛn bɛ se ka lakana cogo min na anw jɔyɔrɔ ye o ye min na kasobon kɔnɔ an kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ k'o la. Ayiwa commandant an tun ye kunnafoniyaw sɔrɔ a bɛ waati bɔ k'a fɔ ko Bamakɔ kasobonba ko a dilanna maa min yɛrɛ hakɛ kama ko bɛ maa 400 bɔɲɔgɔnkɔ o de bɔ ko nka a bɛ waati bɔ bi ko kasoden o hakɛ ka ca kosɛbɛ ni kasobonba in na min yɛrɛ kelen bɛ yɛrɛ ka gɛlɛyaba de lase kasobonba an bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ o fɛnɛ na? Bon n'i y'a jateminɛ o la Mali kasobonba jɔra en 1951 olu kɔni y'a jɔ k'a jira k'a fɔ ko pour que hadamadenya hakɛ ka sabati a kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko droit de l'homme ko mɔgɔ kana k'a kɔnɔ ka tɛmɛ 500 la mɔgɔ 400 a cayalenba ye 500 ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ o kɔni o banani ma gɛn na o fana explication caman b'o la n'i y'a jateminɛ o fɔlɔfɔlɔ o waati a jɔ waati o y'a sɔrɔ hadamaden ma bugun ka se bi ma donc o bɛ se ka kɛ explication dɔ ye facteur wɛrɛw b'a la n'an yɛrɛ kɛlen don ka hakili jagabɔ k'o kan n'an b'a fɔ o ma ko recherche an bɛ ka réflexion k'o kan ni an bɛ se ka solution minnu sɔrɔ a la c'est à dire facteur caman b'a la n'o ye jugement ye parce que n'i y'a jateminɛ n'i ye kasoden sigi 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 ko 85 de ma juger n'an b'a fɔ o ma k'u bɛ en situation de détention préventive o b'a jira k'a fɔ ko kiiri fana ka suma dɔɔni donc ni kiiri ka suma o de b'a kɛ kasobonw bɛ fa sinon ni mɔgɔw bɛ juger o bɛ condamner u b'u ka peine purger o bɛ taga i b'a ye kasobon tɛ fa. Ayiwa a ye fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ o koɲɛw la o la? Bon o koɲɛw la kɔni faamaw fana bɛ wuli ka jɔ la parce que minnu bɛ kiiri kɛ n'i y'a jateminɛ olu fana b'a fɔ ko gɛlɛya dɔ de b'olu fana kan bon o gɛlɛyaw bɛɛ de bɛ jateminɛ k'a fɔ kiiri bɛ se ka teliya cogo di mun na kiiri bɛ sumaya mɔgɔ hakɛ dɔ don wa minɛnko de don wa donc olu fana bɛɛ kan ka analyser jamana ɲɛmɔgɔw fɛ pour que kiiri bɛ se ka teliya pour que kasobonw bɛ se ka lafiya ani kasobonw yɛrɛ kɔnɔna la ka taabolo wɛrɛw ta taabolo min n'o bɛ se ka kɛ mɔgɔninfin bɛ se ka kaso kɛ mais a bɛ kaso kɛ ni fɛn wɛrɛ kɔnɔna la an bɛ ka hakilina falen o kan n'an b'a fɔ o ma ko la politique nationale pénitentiaire o fana ye papier minnu n'an b'olu kan min bɛna orientation di administration pénitentiaire ma kaso kana kɛ dɔrɔn ka mɔgɔ bila k'a bila kɔnɔ n'a bɔra dɔrɔn k'a labila o cogo a ka kɛ baarakɛyɔrɔ ye a ka kɛ mɔgɔ ladilan yɔrɔ ye a ka kɛ hakiliba yɛlɛma yɔrɔ ye o bɛɛ bɛ kaso vide dɔɔni donc hakililaw kɔni bɛ ka falen ninnu bɛɛ lajɛlen ka don n'a nataw la ni ala sɔnna a la olu bɛna kɛ fɛnw ye min bɛna kɛ fɛn sabatilenw ye. Ayiwa commandant Konate an ka foli b'i ye. Foli diyara n ye n yɛrɛ ka foli b'aw ye. I ni ce an ka wele jaabi la. N baraji.
nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan tasibilaw ani lakodɔnniyaliw kɛra marakakanw ye a siɲɛ fɔlɔ la UNESCO n'o ye duniya keleya tɔnban ka dɔnko a n'a seko bolofaraba ye Paris o sobaw kɔnɔna la an ka VOA Banbara ka lasilikɛla Modibo Sidibe lamɛn a kan. Kani arabadon ye septembre kalo tile 25 ni u bɛ marakakan tɔgɔla don kɔfɔ Mali la maraka minnu bɛ yan u farala ɲɔgɔn kan ka nin don in ɲɛnamaya ni lajɛ belebele ye lajɛ min hukumu kɔnɔna na u ye kuma kɛ kan in jɔyɔrɔ la bɛn ni keleya sabatili la. Kɛnɛ in kɛra marakaw ka seko n'u ka dɔnko yirali kɛnɛ belebele ye. Habib Drame ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Mali nɔgɔ ni sɔnnikɔn kan min filɛ nin ye ka don ba la UNESCO fɛ a kɛra salon de a décision taara UNESCO siège la n'o ye Paris ye octobre kalo tile 13 2023 san na o tɛ dɔwɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko kan fɔlɔ kelen dɔrɔn de kun taara farafinna bɛ tɔgɔ la ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ n'o ye Suwali ye o tɛmɛnen kɔfɛ marakakan de filɛ nin ye ka kɛ filanan ye ka nin jɔyɔrɔ sɔrɔ ka kɛ diɲɛ kanbaw fɛ k'a jira k'a fɔ marakakan bɛ sɛbɛn a bɛ kalan wa ɲininiw bɛ kɛ n'a ye k'o kɛ ka drapeau yɛlɛ sɔgɔmada in na ka conférence tugu o la prestation de troupe bɛ tugu o fana la fo ka taa balontan tugu o la. U ye ɲɛfɔli kɛ marakaw ka baarakɛminɛn kɔrɔ camanw kan u y'a jira k'a fɔ san nataw la u nana nin kɛnɛ in labɛn kosɛbɛ. Modibo Keita, VOA Banbara. Sisan an b'an semafa ka taa Bɛnɛnkaw fɛ yen nɔ foroba kiri ɲɛmɔgɔ dɔ ye laseliw kɛ fangandarakiliw ka ɲɛsin Bɛnɛn jamanakuntigi ma ni a ma se ka ɲɛ sɔrɔ minnu bɛ kumasi wiliba bila mɔgɔw la. Mariam Traoré. Elon Mario Metunu ale min ye Bɛnɛn jamana ka kiiritigɛsoba o ɲɛma ye n'o ye procureur spécial ye min ka baara bɛnnen don faso nafolo dunkojuguya ani jatigɛwale kɛbagaw ka hakɛw kun ka sariya lakilenni ko fan fɛ ye a lase ko fanga dafiri dɔ tun b'a fɛ ka kɛ u ka jamana kɔnɔ jumadon a ko a hakili la ko jamana kɔnɔ jalatigi min bɛ wele ko commandant de la garde républicaine n'ale ka baara bɛnnen don jamanatigi yɛrɛ lakanali ma de yamaruyara u ka jamana ɲɛmɔgɔ dankan Usuel Omeki ani Olivier Boko fɛ k'a ka jamana fanga dafiri min tun bɛna kɛ septembre kalo tile 27 ɲinan san jamana kiiritigɛ ɲɛmɔgɔ procureur ye nin fɔ a ka laseliw senfɛ Bɛnɛn u ka jamana ka sariya sen ye laseliw kɛ ko Homeki kɔni minɛna sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 1 waati tarata don ko waati y'a sɔrɔ saki belebele 6 tun b'a bolo min tun falen don nafolomugu la ko n'o nafolo walɛri bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 1 ni tɔrɔmɔɲɔ 5 ɲɔgɔn ma n'o bɛ bɛn dolari wari miliyɔn 2 ani tɔrɔmɔɲɔ 5 ma kuma min na k'a tun bɛ k'o di u ka jalatigiba commandant Jimon Dieudonné TVO Jirma Boko lakodɔnnen don i n'a fɔ jamanatigi Patrice Talon Tiri sɛbɛba ale fɛnɛ minɛna a danna ntɛnɛn su fɛ ka dugu jɛ tarata sɔgɔmada la Cotonou o min ye Bɛnɛn jamana ka sɔrɔ faba ye i n'a fɔ u ka kiiritigɛso y'a kunnafoni lase cogo min na sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira ko ni mɔgɔ kofɔlen tun fɔlɔ la ka dasumusumuniw kɛ min bɛ tali kɛ a ka cɛbɔya kan u ka jamanatigisi kalata natɔ la min kan ka kɛ san 2026 n'o bɛ bɛn jamanatigi Talon ka fanga laban waati ma. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa Rome kiiriso dɔ ye a danatigɛ bi sɔgɔmada in na ka Mali artisiba Worokiya Tarawele min minɛlen don Itali yen nɔ bila ka taa di Belgique kiiriso ma minnu b'a nɔfɛ k'a minɛ nin ye a san damadɔ ye an ka Georges Atino lamɛn a kan. ɲɛji susafini ni dɔnkili dabaga Worokiya Tarawele minɛli Itali ka bila Belgique kitiso ka bolo kan o ye ɲɛkura ye ani a denmuso facɛ ka mankan kan o mun bɛ senna nin y'a san damadɔni ye wa o furukufuruku yɛrɛ jubaju bɛɛ o bɛ tali kɛ u denmuso de marali kun kan o denmuso mun si bɛ san 9 bi Worokiya Tarawele ale tagara ni den ye Mali la ka sɔrɔ denmuso in facɛ mun ye Belgique jamanaden ye o b'a fɛ den ka to ale bolo Belgique sabula san 2023 Belgique kitiso o ye Worokiya Tarawele ɲangi ni san 2 kaso ye sabula ko a ye facɛ in bali ka a denmuso ye Mali dɔnkilidala Worokiya Tarawele ale yɛrɛ tun delila ka minɛ fana Faransi sabula kabini san 2020 a tun ɲinina Europe farajɛla lakanatigilamaw jamanaw bɛɛ lajɛlen kelen kelen fɛ ka fɔ ko ni mun ye Worokiya Tarawele ye k'a k'a minɛ k'a bila Belgique ka bolo kan nka Faransi ale tun y'i ban ko o latigɛ in waleya san 2020 waati o yɛrɛ de kosɔn Worokiya Tarawele ale n'a denmuso olu tun sera ka boli ka taga Bamako ɲɔgɔn fɛ sisan tile 10 o de bɛ Itali kititigilamaw bolo ka se ka Worokiya Tarawele bila Belgique kitiso ka bolo kan.
awa sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele fɛ. So Burkina Faso jamana kan an bɛ VOA lasigiden Alidu Wederawogo sɔrɔ ye a ka fɔla kɔnɔgan don bibi na bobojulasokaw a n'a farikolo ɲɛnajɛkɛlaw bolo ka da kan bolobiribirikɛlaw n'an ko athlètes olu ka farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ n'o ye piste ye o min dilanna san 1998 Burkina CAN 98 waati la a tiɲɛna gɛlɛyaba don n'i b'a dɔn ko bobojulaso de ye Burkina Faso athlète baw ka yɔrɔ ye Alidu Wederawogo. Bobojulaso terrainba o sennaboliyɔrɔ o bɛ lahara dɔ la bi min ka bon hakili ma n'a kɛlen don ka farikolo ɲɛnajɛw a kanubagaw o bɛɛ lajɛlen dabari ban a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka faran n'o kan ka boli tuma dɔ o b'a tɔmɔ le k'a la ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye ni sennabolila ninnu bɔra o tɛ se ka jalaw sɔrɔ i n'a fɔ Marie Madeleine Bonyini ale b'a a makari fɔ cogo min terrain nin sababu la. A bɛ jouer an kan n'an bɔra parce que ni yan yɔrɔ n'i ka marque ninnu ta marque ninnu ye fɛn min ye i kan ka nombre de pas min kɛ ka se ka taa pan n'i y'a ta yan yɔrɔ la n'i taara se terrain ɲɛnaman kan n'i y'ale bila i tɛ se ka don f'i ka sɔgɔ tuguni ka a réajuster donc i ka sɔgɔ ka entraînement wɛrɛ kɛ ka se ka ajuster ka se ka i ka pan ɲɛ donc a bɛ jouer caman yɛrɛ performance kan. Terrain ni yɛrɛ yeni dɔrɔn a bɛ dusukasi di François Vokuma ma min y'i bolibagaw ka fédération ka président o banna ye. C'est depuis la CAN 98 que ce terrain est ici. Ça fait combien d'années? Il n'a jamais été rénové. Je pense que c'est terrain ni bien kami 198 la kami wagati fo ka taa bila bira cogo ma don a la ne kɔni fɛ fɛn caman t'an bolo nka fitinin min b'an fɛ an ka ɲi k'an cogo don la walima miiriyaw lo ma taa ɲɛfɛ. Terrain ni a lahara tiɲɛ kojugu yɛrɛ bolo tuma dɔ la ni baara gbɛlɛn dɔ b'i bolibaga ninnu fɛ o bɛ taa dugumakolo jalan kan ka taa kɛ o yɔrɔ la ko ale ka fisa olu ma. Misiri Sabadogo o ye directeur technique ye. Nous ne pouvons pas faire de travail hautement technique sur cette piste que nous avons à Bobo. Baara sugu bɛɛ tɛ se ka kɛ ni terrain kan hali min y'a nɔgɔma ye an tɛ se ka kɛ ni an ka bolibagaw y'a kan nka an bɛ débrouiller yanni y'a ka lɔ. Et pour qu'on ne meure pas, sinon après les émergences vont venir, mais on ne trouve personne. Ka se ka faamuyali sɔrɔ terrain ni dilanko la an wulila ka se farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmɔgɔyaso la o bɛ min wele ko direction régionale des sports Joabili Lompo ale y'o ɲɛmɔgɔ ye. Au cours de l'année 2025 au plus tôt, an b'a laɲini yanni san 2025 terrain ni a dilanni a ka daminɛ nka a bɛna dilan yɔrɔ min terrain ni kuturu lo wa boliyɔrɔ lo wa senatulontan yɔrɔ lo wa baaraw bɛ kɛra ka se ka ale faranfasiya k'a lɔ. Ça va concerner la pelouse. Des séances de travail vont pouvoir nous le préciser. Boli ani pankacu n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ min wele ko athlétisme o jala bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na Burkina Faso caman o ye Bobojulaso ye. Alidu Wederawogo Bobojulaso VOA Bambara tɔgɔ la. Ka fara o kan kafu n'o ye farafinna ko sɛbɛntolantan ɲɛmayaso ye ale ka clubw ka ɲɔgɔndanw minnu bɛ ɲina saison 2024 2025 kɔfɛ o ɲɛbila ɲɔgɔndanw olu kun cɛra a dɔnna clubw minnu donna a phase de poule kɔnɔna na n'o ye ligi ani kupu kafu ye Mali tɔn fila donna a phase de poule kɔnɔna na ligi la Joliba Athletic Club bɛ yen kupu kafu la Stade Malien de Bamako bɛ yen a phase de poule tirage au sort fila bɛ kɛ octobre kalo nata tile 7 san 2024 na VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala selido. Nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan n'an ka laselikɛlaw olu de tun ye ninnu ye awa an bɛ a fɔ aw ɲɛna a b'an ka jɛmukan ninnu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ min ye Facebook ani an ka bɔlɔlɔsiraba ani Instagram olu bɛɛ sanfɛ VOA Bambara ka bɔlɔlɔsiraw fɛ awa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn sini.